araba ye utukalo tile 21 san 2024 ni y'aw ka kunnafoniw kɛnɛ ni y'ale sigitɔ ye kibaruya minnu sɔgɔmada in na o bɛna na taa n'an ye Mali, Burkina, Niger olu minisiri minnu bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔko la olu ye bataki ci Nations Unies ma k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka waleya min kɛ nin waati ninnu na min ye Ukraine ko ye u ka dadenni olu m'a kɔrɔ faamu douane maaw min ye makɔrɔni o carton 600,000 u y'u bolo da o de ka Sikasokaw fɛ yen magasin dɔ ale kɔnɔna na Amadu Sanogo ni ale yɛrɛ ye douane ɲini ni ale ni enquête ɲɛmaaba ye an kun bɛ douane kɔnɔ kunu ale ye min sɔrɔla an na o jaw olu yira o la nin kɛnɛ in kan yan Bakari Togola ka kiiri o bɛ senna fala ye Bakari y'i da cɛ cogo min tɛnɛ kunu a nɔfɛmaw olu fana ko k'olu ma tama wo sɔgɔlen don nin ko in na k'olu yɛrɛ ka bɔ wariko kalama ko y'olu welele k'a fɔ ko u bɛ kiiri la ko n'o tɛ k'olu ti wariko foyi kalama kunu ni ntɛnɛ ani kunu min kɛra kiiri bulon kɔnɔ an bɛna kuma sigi o kan an bɛna ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ka se ka o faamuya o baara bɛna ka kɛ cogo min na sanji a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman yɛlɛmani bi ale tigɛlen don maa tɛ se ka don maa tɛ bɔ fo ni maa min taara munumunu ɲoro sira fɛ Kolokani mɔbili minnu bɛna ka bɔ Senegal ni Kayi n'a bɔra mɔbili misɛnninw ni fɛnw na donibata mɔbili ninnu kɔni olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na o pɔn fana karilen don gouvernement minisiriw caman wulilen don k'u jɔ fala ye e ko so minnu bɛ ba kanku ni ba tintiw ni kɔsiraw ni bɔsiraw ni fɛnsiraw la e ko tɛn'o ci de u bɛ sɔn k'u ci dɛ parce que a fɔra ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye bi laɲini mun kɛra Sogɛli fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa di président ma n'o ye Asimi ye n'ale ye min fɔ a na kɛ o cogoya la Super Coupe Asimi kunu ni bi u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi sɔgɔmada in na u kan ka taa musée la yanni sɛgɛnnafiɲɛbɔ cɛ sa jaabi minnu sɔrɔla an na olu da maaw tulo kan farafinna ndolancilaw ka baara min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ma ko Coupe de la Confédération ni Coupe CAF e ko CAF ma dɔ fara a donbolo kan wa k'u ye dɔ fara a donbolo kan dɛ ka dɔ fara a wari kundama kan an yɛrɛ fɛ yan fana jamana kɔnɔna na kibaruya misɛn dɔw bɛ yen an bɛ olu fara o kan sa ka sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛma k'a ɲɛfɔ maaw ye aw sɔgɔlen Jani.ml FM k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko kura ka aw waleɲuman dɔn Keba Jalo n'i ye bokɛla ye tɛgɛ nɔrɔkɔ la a bolo donna bo la n'o tɛ bokɛ ma se tiɲɛda la ni i y'a dɔn k'i nege ka bon i b'a bɛrɛ bɛn n'i ka sɔrɔ ye yaasa i kana t'i malo kɛnɛ kan fantan dun ni malo cɛ o ye kungo dɔrɔn nabaliya ye sɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ bɛɛ labɔ ka hinɛ se bɛɛ ma o sɔrɔ ɲinini o man ka kɛ ni magan ye adamaden min ni Ala ko ale kan ka tiɲɛ fɔ maaw ye o tigi tɛ se ka sa bololankolonya la ni y'a mɛn maaw da fala ye a y'a minɛ i balalen de don maa min kɔni bɛ bɔ ba kɔfɛ o bɛ nkalon caman tigɛ kelen na a mana fana kelen pe dɔrɔn de bɛ Ala ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye maa min ye fɛn dogo n'o bɛ k'a ɲini aw tɔw k'aw lafiɲɛ fala ye anw ta ye sanuko la bugurumugu anw ta ye sanuko la baji tiɲɛ anw ta ye sanuko la kɔ tiɲɛ anw ta ye sanuko la degun ye sɔgɔma in na an bɛna n'an da don sanu de la fala ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana mɔgɔ caman bɛ to ka ɲininkali dɔw kɛ anw na
an bɛ kow ɲini an b'u sɛgɛsɛgɛ an yɛrɛ hakilinaw bɛ ka an bolo u la an b'olu sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o olu ye tiɲɛ ye n'an tilar'o la maa minnu b'a ko ɲɛdɔn an bɛ gɛrɛ olu la k'olu ɲininka parce que an maa minnu bɛ sigilen don ka anw lamɛn olu bɛ min dɔn ko dɔw la n'an m'an da don a la o ka ca ni banna a si ye nka anw b'a fɔ ka dan an ta danyɔrɔ de la sabula dɔnni yɛrɛ kɔrɔ ye ko dɔɔni maa si kelen t'a bɛɛ dɔn i b'a fɔ min ma ko recherche scientifique dan dɔ fana b'a fana b'a fɔ ko nin ye ne dan ye ni maa min t'i dan dɔn sa e bɛ se ka kumalankolon caman fɔ yaasa anw kana na kɛ kumalankolon fɔla ye anw mana ɲininiw kɛ ka dan yɔrɔ min an b'o lakali an lamɛnbaaw ye sabula hakilima min bɛ ka anw lamɛn o ka ca na anw yɛrɛ olu dɔw bɛ se ka anw kalan ɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na dɔnkili man di a kɔrɔ de ka di nka o t'anw ka bi dɔnkiliw ye sabula an ka dɔnkilidalaw dɛsɛra dɔnkili la pewu an bɛna an ka sanuko la sanu sariya min sigilen don Mali kɔnɔ gouverneur ti maa yamaruya i ka taa sanu bɔ maire tɛ maa yamaruya i ka taa sanu bɔ préfet tɛ maa yamaruya i ka taa sanu bɔ juge tɛ maa yamaruya i ka taa sanu bɔ brigade chef tɛ maa yamaruya i ka taa sanu bɔ ni Falayi ye a dɔn k'a fɔ ko sanu a bɛ jani sigilen don sanu kan Falayi de bɛ na ka n'a ka ɲininiw kɛ ka taa ministère la n'o ye sanubɔ minisiriso ye ka taa laɲinini kɛ yen olu ka direction nationale bɛ n'a fɔ ma ko géologie des mines olu bɛ sɔrɔ ka papier dɔ di e ma k'e yamaruya k'a fɔ ko taa yɔrɔ in lajɛ n'o y'a sɔrɔ i ka laɲini ye min ye n'o bɛ sɔrɔ a la Falayi o yɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ yanni e yɛrɛ ka sigi o kan fɔlɔ minisiri min bɛ sigida lakana kunna o fana b'a f'i ɲɛna foro tɛ yen wa kɔ tɛ yen wa maaw ka laadalafɛn dɔ t'a yɔrɔ la wa sigida yɛrɛ bɛ cogo di yirisun ni mangorosun min ye maaw ka sɔmɔtu ye buyagisun ba dɔ don wa kɔbolo don wa a bɛ nafa ɲɛ sigida maaw ye wa o b'i ɲininka o bɛɛ la k'i ka taa i ni dugudenw aw k'aw sigi aw ka kuma yaasa a kɔlɔlɔ kana bonya olu kan tɛ minisiriso fila ye olu bɛɛ lajɛlen mana sɛbɛn d'i ma i ma yamaruya fɔlɔ dɛ ayi dugudenw i n'olu fana bɛ sigi aw bɛ kuma a bɛ fɔ o de ma ko consultation Falayi yen de ko bɛɛ bɛ tiɲɛ yan'u ka taa dugudenw sigi k'a f'u ɲɛna an b'a fɛ ka na sanu bɔ yan u t'o fɔ u bɛna ni wari de ye ka zamɛ ni tumunubaw tobi ka papier di dugudenw ma u b'u tɔgɔ sɛbɛn a kan k'u nana consultation sociale kɛ a tɛ f'u ye an nana sanu u bɛna baro de sigi k'aw hakili bɛɛ lajɛlen suɲɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan aw yɛrɛ t'a dɔn cogoya si la aw bɛ se cogo min na k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu nakun yɛrɛ yɛrɛ ye min ye Falayi aw b'a fɔ min na ko aw bɛnn'a kan ko papier filɛ nin ye aw ye tile kelen kɛ aw n'u sigira aw kumana o sɛbɛn kelen min n'aw jɛra n'o ye dɛ o de bɛna aw bɔ aw ka foro kan o de bɛna aw bɔ o de ye sɛbɛn yɛrɛ ye min bɛ ɲini nka o ɲinitɔ o kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na o de tɛ bonya i b'a ye an ka sigida caman na maires tɔgɔ bɛ fɔ a la dugutigiw tɔgɔ bɛ fɔ a la gouverneurs tɔgɔ bɛ fɔ a la juges tɔgɔ bɛ fɔ a la ni olu tɔgɔ fɔlen a la Falayi o b'a sɔrɔ gouvernement ye yamaruya di k'a tigi k'a sigi n'a tigi ka sigi ni sɛbɛn dira a ma a diyagoyalen don k'a fɔ gouverneur ye k'a fɔ préfet ye k'a fɔ sous-préfet ye k'a fɔ dugutigi ye k'a fɔ maire ye k'a fɔ brigade ye k'a fɔ juge ye a bɛna min fɔ olu i b'a dɔn a ko dugudenw yɛrɛ sɔnna k'an k'a kɛ k'a sɔrɔ dugudenw a ma fɔ olu ye min bɛna na kɛ koyi a nana f'ulu ye dɔrɔn ninnu kan ka na baara dɔ la yan u b'a k'an ka kungo kɔnɔna na u b'a kɛ kɔda kɛrɛfɛla la an n'u tɛna se ɲɔgɔn ma aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara k'u kɛrɛfɛ peut-être que n'u garisigɛ jara n'u ye sanu sɔrɔ a lamɛn u bɛ nin de fɔ n'o fɔra ka 20,000
ndi ke bana ɲɔ na o sigile mai e da se ka wuli k'i jɔ k'e tɔgɔ ko Falaye ko nin ko in damanda la o t'i ti k'i fa di dugutigi yɛrɛ na a ka kabila n'a ka mɔgɔw olu bi kunfa kosɛbɛ wari la kosɛbɛ e ma ye sigida caman na maaw ni dugutigiw bɛ kari ɲɔgɔn na a ko la wa nin de don Falaye wa n'o yamaruya de dir'u ma n'olu nana sanu bɔ daminɛ sa i bɛ musow mankan mɛn anw tɛ se ka taa an ka nakɔ la tuguni i bɛ sigidadenw mankan mɛn u bɛ k'anw ka ba ji tiɲɛ anw bɛ taa ji ta kɔ min na o donn'o kɔnɔ u nana dingɛw sen dingɛw taara ka olu to don o don i bɛ kuma de mɛn n'i ma wuli k'a ɲɛɲini i t'a dɔn Falaye sanu gɛlɛya filɛ nin ye a degun dɔ filɛ nin ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko yɔrɔ dɔw la sanu bɛ bɔ ka se degré dɔ la n'i sera yen i bɛ dan o ma min ye ndamandaw ye olu fana tun bɛ sigi ni hakɛ dɔ ye olu bɛɛ lajɛlen sariyaw b'an bolo Falaye yɔrɔ nin ye sanu bɔcogo ye an ka sigidaw la bi e ka dugu fɔ ne ɲɛna ko sanu bɛ ka bɔ dugu min kɔnɔ ko duguden bɛ ko alihamudulilayi rabbil alamina a ko jugumanba ye min ye Falaye n'i taara sanu bɔ dugu la i bɛ min fɔ la i b'o dɔn ne kɔni ye min ye ne bɛ min na kɔlɔsi ni sanubɔlaw taara n'anw y'u ka yɔrɔ la olu yɛrɛ siyɔrɔ ka ɲi u dayɔrɔ ka ɲi u bɛ dumuni ɲuman kɛ u ka avion bɛ jigin u ka kuru kɔnɔna na gɔngɔn kisɛ kelen tɛ maa tɔɔrɔ masques b'u bolo dɔgɔtɔrɔsow b'u bolo courant b'u bolo ji b'u bolo connexion b'u bolo u ka kogo kɔfɛ poussière bɔgɔ bana fɛn bɛɛ lajɛlen nka u ko ko u ni dugudenw bɛnna kan waati ni waati u bɛ bɔ u bɛ na ni saraka dɔ ye k'an nana dugudenw dɛmɛ u bɛ anw yɛrɛ wele an bɛ taa koyi an b'a fɔ ko vraiment keɲɛbakaw vraiment ninnu y'aw bonya koyi u ye ekɔliso jɔ ka d'aw ma non u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ u n'aw ka gardiw ka di ni fɛnw ka di Falaye nin si tɛ tiɲɛ ye nin bɛɛ ye namara de ye yɔrɔ o y'o sanu bɔcogo ye Falaye hali ni e yɛrɛ ye journaliste ye a kɔrɔbɔ i ka taa sanu bɔ entreprise dɔ la wallahi i bɔtɔ a da fɛ n'u tɛn'u bolo di nogo kɔnɔ k'i nogo lajɛ yɔrɔ i ka saki kɔni tɛ o i b'a bɛɛ kongo de a bɛɛ ka fisa ko aw donn'u ka souterrain kɔnɔ ko ka taa mun non o don u b'aw ko wallahi u b'aw ko o ye sanu ye a bɔli an ka sigidaw n'an ka dugu la kɔlɔlɔ mun b'a la bi an bɛ kule la ko waati yɛlɛma sanubɔla tɛ yiri to yen dɛ a ka sira tɛ kɔ la a ka sira tɛ ba la a ka sira tɛ nakɔ la a ka sira tɛ dugukolo la a ka sira tɛ foyi la sanu ka bɔ a banna Falaye fɛn fila fo ka se saba ma bi o sanu bɔcogo bɛ an ka jamana kɔnɔ ndamanda o bɛ yen minnu yɛrɛ ye société baw ye i ko bariki n'a ɲɔgɔnnaw olu ka sanubɔyɔrɔw b'u bolo ale ni Bitu-Gold n'a ɲɔgɔnna ninnu olu bɛ yen olu ka yɔrɔw b'u bolo sisan mun bɛ yen orpaillage n'o ye ndamanda ye o ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ chinois nan'u coko olu ta tɛ entreprise ye u ta tɛ ndamanda ye nka u ka minɛnw b'u bolo u bɛ dugukolo halaki k'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa n'a ye ko sɛgɛsɛgɛli de kɛra ko Mali nin san 10 laban in na sanu min bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ bɛn miliyari 14 anw tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ miliyari 14 min na o bɛ bɔ Mali kɔnɔ Mali tɔgɔ la ko Mali sanu don ka taa feere kɔ kan o san 10 ye nin ye Falaye k'a daminɛ san 2006 ka na se san 2018 ma Dubayikaw u ko Mali ye sanu mun bɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la ka t'olu fɛ yen a bɛ se 68 ma nka dɔrɔmɛ kelen a tɛ jamana ka kɛsu kɔnɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen kɛmɛ kɛmɛ sara la 54 fɛn minnu bɛ yen ni gouvernement yɛrɛ b'olu ta ka taa n'olu ye ka t'olu feere kɔ kan ni nafa bɛ sɔrɔ a la sanu ale b'o jɔyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ nka wari tɛ se wagande la
an ta kɛra kɔkoya ni kɔngɔnsɔn ye sanu bɛ bɔ an ka dugu la an ka dugu tɛ ɲɛ suma an ka kɔw tɛ to an ka baw tɛ to an ka falaw tɛ to an ka dugukolo tɛ to waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka yɛlɛma an fɛ wa an ka denmisɛnninw bɛ ka taa tunga la su ani tile ba kɔgɔji tu n'i taara sanu bɔ entreprise baw bɛ yɔrɔ min i bɛ dugu tɔw ye fantanya ni gɔngɔn ni cɛncɛn ni banakisɛ ni fɛn na nka olu yɛrɛ ka yɔrɔ o makaranen don hali ni gɔngɔn bɛ yen u ka avion ninnu jigiyɔrɔ u bɛ a arroser sɔgɔma ani wula namasaninw b'u bolo yen foroninw wulilen don olu yɛrɛ kɛcogo ka ɲi u bɛ dumuni duman dun baariw b'a kɔnɔ siyɔrɔw b'a kɔnɔ donyɔrɔw b'a kɔnɔ furakɛliyɔrɔw b'a kɔnɔ nka kogo kɔ kan fantanya ɲani non falaya tɛ se ka lakali faleyakaw ko olu ka dugu kun citɔ don keɲaba fan caman bɛ yen bi ba tɛ yen ba tiɲɛna filen falen bɛ yen a halakira ayi n'i ye yen jɛgɛ dun i ye poison san o falaye kana taa jɛgɛ yɛrɛ ɲini ye n'i kɔni ye jɛgɛ dun i sara de o mansin b'u bolo produit b'u bolo n'u y'a dɔn dugukolo la i yɛrɛ b'a ye a bɛ ka dugukolo ɲimi ka jigin i ko n'i ye asidi ji bɔ sifɔ kan a bɛ taa se sanu ma o bɛ sɔrɔ k'o bɔ o bɛ kɛ bolola baarakɛlaw fɛ cogo min an dafɛ jamana in maa caman bɛ yen olu nalen don o baara la gouvernement de ko yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na Sogɛli y'a kuma fɔ o don ko anw yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ an bɛ min don an yɛrɛ ka musaka la Falaye n'o ye jamana yɛrɛ musaka ye a ɲɔgɔnna 3 de bɛ bɔ sanu na san o san samedi don meeting la Sogɛli y'a kuma fɔ a ka meeting la k'a faranfasiyaw di degun minnu b'a a la kɔlɔlɔ minnu bɛ a la a bɛ se ka kunbɛn cogo di ka papier kɛ a kan k'a ci a bɛ n'a di jamanakuntigi ma Falaye ne ma politiki kuma tɔw lamɛn dɛ parce que bi ni Sogɛli ko n ko hali minnu yɛrɛ bɛ fanga la olu b'a fɔ ko Sogɛli ye nkalontigɛla ye nin don lɛrɛkutigɛla don fɛn don nka ni maa ye fɛn ɲuman min fɔ a ka kuma kɔnɔ n'i taa politiki ma yɔrɔ la o lamɛn i k'o fɔ Falaye a bɛ n'a to ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka est ce que tiɲɛ yɛrɛ bɛ transition yɛrɛ kɔnɔna mɔgɔw la dɔw la wa premier ministre o de bɛ meeting kɛ ka mɔgɔw wele k'u ka na k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ dɔw ko k'ulu yɛrɛ bɛ transition na k'u bɛ sa transition na u b'o neni k'o fa neni k'o ba neni k'o ka tɔn neni k'o ka e ni Ala n'a kira cɛ aw ye kuntilenna kelen ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa ni Sogɛli ko man di i ye i bɛ se k'o fɔ mais n'aw kɔni fɔra ko aw bɛɛ de kɔni ye kuntilenna kelen ye ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ Bamakɔ yan min bɛ bɔ k'o lagosi k'o neni k'o dɔgɔya fo ka taa se yɔrɔ dɔ ma mais n ka sɔgɔmada na kuma t'o nɔfɛ n bɛ mun nɔfɛ a ye min fɔ a ka kuma na n'o bɛnna ne ma o ye sanuko yɔrɔ in ye parce que sanu anw ta tɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka na k'a la c'est comme nafa bɛ e ka du kɔnɔ quoi nka dunanw de bɛna ka na nafa ta ka taa n'a e yɛrɛ n'i ka du kɔnɔmaw aw bɛ ka sa bana bɛ ka aw minɛ mais n'u nana u b'aw cɛla yen han u bɛ don u ka so ninnu kɔnɔ olu b'u ka ko ɲumanw kɛ u b'u ka fɛnw kɛ u b'u ka tu hali u bɛ bɔ kuma dɔ la n'u tɛmɛtɔ u b'a fɔ ko bɔn namasa den kelen de tun b'an bolo tilancɛ filɛ nin u b'o d'i ma an ka sanuko kɛlen don ten de sisan premier ministre ye fɛsɛfɛsɛli min kɛ samedi don a ka discours la Falaye u k'a ta ba la u k'a lamɛn u k'a sɛgɛsɛgɛ daliluya minnu b'a kɔnɔ kisɛ minnu b'a kɔnɔ waleya minnu b'a kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ n'a bɛɛ parce que a sɛmɛnen don recherche minnu na an yɛrɛ donna gɔlɔlɔ kɔnɔ k'a caman lajɛ nanzaraw ko bi ko Mali a bɛ bɔ ni sanu min ye k'a fɔ sanu min bɛ bɔ Mali jamana tɔgɔ la n'a bɛ taa diɲɛ kɔnɔ a ka ca siɲɛ 10 ni Mali yɛrɛ bɛ min fɔ ko a b'o sɔrɔ yen Sogɛli ye nin de fɔ samedi don k'a perepere latigɛ mais comme aw tɛ meeting aw tɛ discours lamɛn aw bɛ maaw de lajɛ aw bɛ maaw de ka ko fɛ sinon transition n'i b'a la min ye ɲuman kɛ a fɔ k'o ye ɲuman kɛ min ye kolon kɛ a fɔ k'o ye kolon kɛ nka kuma bɛɛ
ɲɔgɔn lagosi ɲɔgɔn buruja k'aw ka kuntilenna ye kelen ne kɔni tɛ k'a faamu dɛ ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka hali bi n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ b'a ko in na quoi maa dɔw fan fɛ n t'a fɔ bɛɛ dɛ parce que sɛbɛkɛla caman fana bɛ yen bi minnu cɛsirilen n'u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ o mɔgɔw bɛ yen an kana n'u ka ɲuman tiɲɛ u bolo o mɔgɔw caman bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ falaye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka baara kɛ transition yɛrɛ ye yɛrɛ minnu t'u yɛrɛ yira u tɛ foyi la walayi u tɛ kuma yɛrɛ mais u sen bɛ dingɛ min da la ala kelen de b'a dɔn donc sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko mali sanu k'an tɛ ka foyi sɔrɔ a la wa n'an m'an kɔlɔsi asimi ninnu nana ka na kɔdi kura min sigi sen kan u b'a ferekete yɛlɛma k'an to an tɔbolo kɔrɔ la ka tila mais mali est-ce que mali kadiriw falennen de n terikɛ dɔ ko o don k'a taara baarakɛyɔrɔ dɔ la k'u ko k'u bɛna marché dɔ d'a ma marché dira a ma pewu papier bɛɛ sɛnna ka ban pewu k'a ka taga contrôle financier fɛ yen ko n'a ma wari di k'a t'a di aw b'a la ko mali kura ne bolo contrôle financier kɛkun de ye e ko nin bigi bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 5 anw y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 3 sabatigi filɛ nin taa o fɛ yen contrôle financier kɛkun de ye e ko ciment tonne ye nin ye anw bolo ciment tonne bɛ sɔrɔ nin ni nin bɛ nin kɛ ale b'o lajɛ ka jamana ka hakɛ ɲini nka k'i sigi cɛ ka marché sɔrɔlen a kɛlen k'a fɔ k'a ka taa baara daminɛ e nana ko bɔn ko karisa papier in yɛrɛ to i bɛ joli di ne ma o tigi bɛ bɔ ko mali kura accident bɛ ka maaw fa su ani tile sirabakankalaw la tiɲɛni bɛ ka kɛ don o don aw sigilen don k'aw sen fila d'aw bolo k'aw tɛ ka foyi ɲɛɲini o la n'u m'a lajɛ ten de a kuma ka ca dɛ kuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ maa dɔw b'a fɛ ka falen quoi mais fala ye ne bɛ maliyɛnw fo yan bi maliyɛnw cɛsirilen don digitalisation ko in ɲɛli la an bɛ ka fɛn dɔ sɛgɛsɛgɛ ko minisiri dɔ taara digitalisation baara kɛ yɔrɔ dɔ la k'a baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ko orange money t'u bolo n'o k'a kɛra baara ye minisiri kuturu ka aw ta k'aw bɔ télé la mɔgɔ ka aw ye sisan mɔgɔ ka se aw ma aw ka baarakɛyɔrɔ la ko orange money ta aw ko a ta aw bolo cɛ dun ko k'a tɛ wari sara dɛ non aw ko k'a tɛ ka dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen u kun ko k'a arrange a ko k'a t'a di k'a tɛ dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen di fala n k'a ka bon hakili ma quoi sinon bi hali ni ko million mɔgɔw b'a sara n'a bɛ don wo in kɔni kɔnɔ ko orange money in mɔgɔw b'a sara mais k'a don e de bolo k'e tɔgɔ ye karisa Pierre nin wa ayi ne m'a fɔ yan n ko u ka sɔngɔ ninnu dankɛnɛmaya mɔgɔw ye mɔgɔw k'a dɔn wa sɔngɔ minnu don n'u y'a sɔngɔ fɔ sisan bɛɛ k'a faamuya a bɛ ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ code minier kura min sigira an ka jamana kɔnɔ fala ye baara ka se ka kɛ na a ye yaasa an nafa ka bɔ a la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na yan an b'a fɔ aw ɲɛna sa k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna na Mali Burkina ani Niger olu jamana ɲɛmaaw minisiri minnu bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ye bataki kɛ k'a ci diɲɛ seleke naani ka kelenya tɔnba ma diɲɛ seleke naani ka kelenya tɔnba in a na kɛ baabu mun bɛ ka fɔ ale tulo t'a la kosɛbɛ ko ka kɛ ni u ka jamanakuntigiw ka laɲini ye ko u b'u kale u danaya kan k'a yira k'a fɔ ko bataki mun n'o sɛbɛnna karamɔgɔ Jean-Marie Traoré fɛ Burkina jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri farafinna ka kelenya o ɲɛta ale ye o ye min ye Abdoulaye Diop ye Mali minisiri bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Bakari Yawu Sangare min ye Niger ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ k'u jɛra ka bataki min sɛbɛn
o bataki de ye nin ye ka kɛ ni waleya min ni Ukraine y'a ta k'u b'a kɔn fo ka se a dan na wa fana k'u ka jamanaw olu tɛ Ukraine jate tuguni jamana tɔw fɛ dɛ. Ukraine ye banbanci wale ni juga wale kɛbaw kɔkɔrɔ dɔ b'a de ye diɲɛ kɔnɔ ko wa fana ko farafina cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na k'u b'a ɲini diɲɛ seleke naani ka conseil de sécurité fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali ta k'i ɲɛsin ɲangini ma, ɲangini min n'o bɛ kɛ misali ye ka ɲɛsin Ukraine ma. Ukraine min ni kɛlen no bi ka banbanci wale ni juga wale kɛbaw k'olu senkɔrɔma dondoli kɛ k'a da ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn ko nɔn tɛ k'a ka nin waleya cɛjugu ni nin jijukɔrɔ saya in k'a bɛna na wolo min na ko maa si t'a dɔn. Min ye minisiri minnu bɛ jamanaw cɛ siran yɛrɛ bɔ kunna AES kɔnɔna na ko min ye ni Ukraine ka waleya in ye k'a bɛ degun ta ka ɲɛsin farafina ma, min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye k'a bɛ degun ta ka ɲɛsin olu ma. U y'a yɛrɛ u ka kuma kɔnɔna na k'u b'a ɲini conseil de sécurité ɲɛmaa fɛ n'o o bɛ libéré Sierra Leone kaw de bolo nin waati in na k'a ka ba don u ka nin kuma in na u ka nin laɲini in na yaasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko a bɛ kɛ kelen ye cogo min o bɛ se ka faamuya. Min ye bataki in ye Fala ye a kɔnɔ kuma fanba min a bɛ fɔ min ma sa ko a yɛrɛ dugulenkan u y'o fɔ k'u y'o fana ci u ma u ka se ka o faamuya. Minisiri ninnu olu fana y'a ci u ka lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani tɔn kɔnɔna na n'o o b'u ka baaraw kɛ olu k'olu ka a lase conseil de sécurité a ɲɛmaya bɛ Sierra Leone mun bolo nin waati in na. Sɛbɛn in fa sirila minisiri saba in olu fɛ ka AES ale tɔgɔ la. Bana min bɛ yen ni o ye gɔnw ka ɲɔni ye n'u b'a fɔ a ma nanzarakan na sa ko variole de singe, Fala ye k'a ma se an fɛ yan fɔlɔ nka kunu min ye minisiri Assa Bajalo ye colonel médecin colonel ale ye welewelemada bila kɛ jɛkulu ma, jɛkulu min bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ n'olu y'ale ka kalanfaw ye a n'a ka dɔnnifaw olu ka hakili jagabɔ baara minnu bɛ senna ka ɲɛsin bana in kunbɛli ma. Min ye minisiri ye a y'u lamɛn k'u ka kumakanw bɛɛ lajɛlen lamɛn. U tilalen kɔ o la tuma min expert ninnu ni ale yɛrɛ u nan'u sigi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ɲininkali minnu ka di anw ye k'an k'o kɛ o tɛnku u la. Assa Bajalo ko Mali k'a wulilen don k'a jɔ cɛsiri ni timinandiya min b'an ka jamana kɔnɔ ko ka ɲɛsin banaw yɛrɛ kunbɛli ma min tɛ nin ye ko o bɛ yen ko wa fana k'u ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ kunnafoni fu kunnafoni langolo olu bɛ se ka kunbɛn cogo min. Minisiri y'a jira k'a fɔ ko tun ye baara minnu kɛ bana tɔw kunbɛli la ko n'Ala sɔnna a ma u na dɔ kɛ o fana na ka fara nin fana kan ko wa ko min ye bana in ye a kan ka sɔrɔ sira dɔw fɛ sira minnu ni ale ka maaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ko an ɲɛ b'a la ko min ye ji bɛ ka tiɲɛni min kɛ nin ye ko olu bɛɛ lajɛlen olu kɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ o la ni ji ye tiɲɛni kɛ wuluwuluji min ye kɔlɔnjiw ye k'olu tɔbɔtɔ maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na k'u ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a dangɛnɛmaya k'a kunbɛli baaraw kɛ. Minisiri ma dan o ma koyi a ko fɛɛrɛ fana tigɛlen don dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ bi yaasa bana in ale bɛ se ka kunbɛn cogo min. Kɛnɛ kan yen ɲɛmaa minnu bɛ yen sa ni olu yɛrɛ bɛ nin kunna n'o o ye professeur Daw n'a ɲɔgɔnnaw ye kalanfa min bɛ yen n'o ye Ture ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta bana in bɛ maa minɛ cogo min i kan k'i yɛrɛ kunbɛn a la cogo min. Fala ye ne kɔni yɛrɛ ne dɔgɔtɔrɔw ka ko la ne ma min faamu o de ye olu ka bana bɛɛ don cogo mɔgɔw la a bɛ n'a fɔ a bɛɛ ye kelen i kunkolo b'i dimi i fasa bɛ ja i fari bɛ kalaya i bɛ kɛ ta ko nin fana y'o ye ko nka danfara min bɛ ni tɔw cɛ a bɛ kurukuru de bɔ i la kurukuru min n'a b'i fari gan dɛ wa ko ni maa sɔmina k'a fɔ ko i bɛ ka dɛsɛ i kunkolo kɔrɔ i kolotugudaw bɛ k'i tɔɔrɔ ninakili ninnu fɛnw bɛ ka kɛ i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la i kana fɔ i b'a sɔgɔnɔ furakɛ dɛ. Donc min ye professeur Daw ye Sunkalo Daw ale y'o laseli kɛ kɛnɛ in kan. An ka npogotiginin min tun bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ an denmuso Baki la n'ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da ye an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Bintu Filamuso Jalo ye Fala ye a kɛra sabanan ye koyi. Awɔ farafina ale ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen u b'a fɔ min ma sa ko Olympiade panafricaine de mathématiques ko Mali jɔyɔrɔba minnu kɛra an kɛra sabanan ye o la. Ŋanaw karilen ɲɔgɔnna fana tuguni ŋanaminɛ ŋanaw ko min ye filamuso ye a ye filaw kunnawolo ye koyi
ani ka Mali yɛrɛ kunna wolo k'a kɛra sabanan ye o fana na o kɔrɔ ko a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ a n'a ka kan Afrique du Sud kaw fɛ yen a bɛ yen minisiri min bɛ kalanko kunna ale de ye bataki in di ko ka foli ta ka ɲɛsin a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni école karamɔgɔw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen sanji ale bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ minisiriw kun welela Sogɛli fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen k'u ka taa ɲɛfɔli kɛ baara mun bɛ yen a bɛ se ka kɛ cogo min kebayaw tulomada ka ɲɛ dɛ ko sanji ye tiɲɛni daminɛli min kɛ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ minnu ni sanji ye degun kɛ a la fo kana se kununko ma yɔrɔ 81 so min binna so 689 maa ba 39 768 olu de kɛlen no bi jatigintanw ye maa 114 olu jogina ko in na maa 22 ala olu ka kalifa minɛ a la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko wa ko ka faraw kan fiɲɛ kolonba o fana 4 wulila ani cɛncɛn ni fiɲɛ aw t'o dɔn anw minnu b'o dɔn vane sabulu anw b'o dɔn an y'o janjo kɛ ka tɛmɛ ko o fana 4 wulila minisiri minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔ lakana ma ale bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa maa minnu bɛ nin ko in na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a kelen tɛ kɛnɛya minisiri bɛ a la minisiri min bɛ yen n'o ta ɲɛsinnen don dugu sojɔw ma wala ale kɔni ko ka duw ci dɛ e bɛ kɔbolo kan e bɛ ji tɛmɛsira kɔrɔ kan ou bien canal dɔ bɛ yen o bɔcogo man ɲi e kɛlen ka t'i sigi o kan maa minnu bɛ yɔrɔ min na u bɛ n'u wuli dɛ n kɔni t'a dɔn n'u bɛ n'u wuli samiya in kɔnɔ n'u bɛ na u kɔni bɛ n'u wuli minisiri min bɛ yen n'o bɛ sigida lakana kunna o ko maire-lakaw ko musaka tɛ olu bolo ka caniveau bɔ ko de la gouvernement yɛrɛ y'i sen don a bɔli la zen ko ka se ka a baaraw kɛ k'o ta ba la premier ministre k'u ma k'u k'u cɛsiri dɛ ale kɔni ye kɔmasegi kɛ kununko président ye bi conseil des ministres la décision minnu kan ka ta ale ko la ko u na u ta n'u bila dɔn laɲini minnu kɛra ka kɛ ni nin ye an ye kibaruya fana sɔrɔ jijeni ni kolokani cɛ pɔ min kari la halisa a ma tugu han a ma tugu dɛ yɛlɛmani ale fana tigɛra ka bɔ diɲɛ na préfet n'o ye Madikama ye Jawara sɔgɔmada in na a bɛna t'i ɲɛda pɔ in yɔrɔ in sira min n'a karilen don pewu ka fɛɛrɛ ɲini a la a bɛ se ka don cogo min na a bɛ se ka labɛn cogo min na yaasa yɛlɛmani ani jamana fan tɔw u kana tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na pewu k'a b'o baara kɛ bi sɔgɔmada in na ni min bɔr'o la n'Ala sɔnna a ma an na o jaw sɔrɔ ka olu d'aw ma yɛlɛmani kɔnɔna na an b'an terikɛ fo commissaire Useni Kulubali FC an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale fana ye yen commissaire nin waati in na a ka baara taabolo kɔni a y'a daminɛ ka ban donc yɛlɛmanikaw maa minnu bɛ kɔ kan fana an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula n'an ye yɛlɛmani fɔ kuma o kuma fala ye an ka telefɔni ti jɔ dɛ Yigo ni Yagare o k'an b'u fo n'an bɔra jiko la an bɛ to jiko la Gawo ko Sonefu bɛ ka maaw ɲɛji cɛ han Gawokaw olu sigilen don ka gouvernement kɔnɔ sabula waleya in kɛlen degun mun kɛra Gawo kɔnɔna bi Gawokaw y'a jira k'a fɔ k'u mago bɛ dɛmɛ na nka yanni gouvernement kɔni ka na fala ye u ko ko u bɛ Sonefu fo Sonefu bɛri minnu b'a bolo ani dɛmɛ minnu b'a bolo tulu ni jaba ni kɔgɔ ni fɛnw a bɛ ka maaw dɛmɛ n'o ye a se dɛmɛ na fɔlɔ nka kununko réunion min kɛra premier ministre fɛ yen k'a ɲinina région bɛɛ gouverneur fɛ i ka wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka sigida kɔnɔna na yaasa degun ye minnu sɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na Gawokaw u caman y'an wele u ko k'olu ɲɛ tɛ gouvernement na ko sabula ko min kɛra bila ko gouvernement mɔgɔw taara ye ko olu dun fana sigilen don ka gouvernement kɔnɔ lala bi an n'a fɔ n ko ka fara Sonefu ta kan fɛn wɛrɛw na sɔrɔ ka di Gawokaw ma u se k'u ɲɛ fala u kana ɲinɛ an buranakaw don koyi an buranakaw mais bɔlɔntan na burana tɛ yen dɛ an bɛ taa douane na Mali gouvernement
Samba fla ani mugani saba o octobre kalo ale ko ma o ma ni bi taa minan ta koka kana n'a bɛ dilan ni alikama ye i k'i ka minan nali i k'o jɔ fɔlɔ makɔrɔni wo farini mugu wo fɛn o fɛn bɛ yen ni o kɔni de bɛ bɔ alikama la k'i k'o jɔ fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na a fɔra ko jɛti kɛ n'a ye tuguni maa si ka importeli kɛ o kɔrɔ k'a ta ka bɔ kɔ kan ka na n'a y'an ka jamana kɔnɔ douanelakaw olu kɛlen k'o mɛn olu ye wuli ka jɔ kɛ kabi salon u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'o ye amadu sango n'a ka maaw ye min ye Raphael Mungoro ye ka taa fara Abdramani Jakite kan Bubakari Bakari Kulubaliw u wulila k'u jɔ k'u cɛsiri ka kɛ ni inspecteur général de douane Amadu Konate ka laɲini ye fɔlɔ ye k'u bɛ minɛli la a mɛnna koyi k'olu tun bɛ paquet kelen ni paquet filaw ni carton kelen ni carton k'olu tun b'olu minɛ nka ko kɔsa in na u y'a mɛn de k'a fɔ ko Sikaso ko dɔw talen don a ta ka bɔ yɔrɔ la ka na to ɲin kosɛbɛ k'a camanba bɛ so dɔ kɔnɔ i b'a dɔn ko douane olu tɛ girin ka taa ka da ko kan olu ye kalo 2 kɛ u bɛ munumunu na fo don dɔ la u ye douane Abdramani i b'a dɔn k'a fɔ ale de bɛ brigade kunna yan ale taara yɛrɛ kɛ makɔrɔni sara n'a ka arabu dulokiba sa masha Allah o bɛ a ka sɔrɔ k'a dɔn ko a ko cɛw ma k'a ye na ko yan do o kɛra Sikaso nin kalo in tile 17 min ye Amadu Sanogo ye ale ye enquête ani recherche ni dungo juguya ni yurugu balili douane maaw olu ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na n'o ye Sanogo ye an ka jɛ k'ale lamɛn kunu an tun bɛ douane kɔnɔna na. Parce que depuis octobre 2023, avec la usine installée en fait, nous avons farani blanc, nous avons macaroni, nous avons macaroni blanc. Nous serons au cas de nous autorité au famille qui a arrêté de boire depuis octobre 2023 pour que au produit une importation qui suspend. Nous suspendons pour arrêter l'application qu'on a en tant qu'à Bali à Kabi. Donc au Bali qu'on a on est saisi manqué. On a tout gros là. Maintenant ils ont saisi à quantité kacha en même temps à méthode. À Karachokomina au déato on a décidé cette fois-ci qu'à Djama Bouakalama, les producteurs au Bouakalama, parce que dépôt de Antara dépôt démantelé, parce que renseignement, un renseignement sur un service de réparti de renseignement, un renseignement sur qu'a fait un dépôt de produits Djama. Effectivement, Antara un produit Djama sur la Anya 16. Alors, 16 000 qu'on fait, c'est ça. Abuna Mungani Minanuna. Voilà, aux questions quand même, parce que fin d'un tas de donc en bas c'est là sur à donner fin ce moment en ce moment nous y producteurs oui nous gars ils ne font pas on a eu noyé capé na faut de pour lui nous baisser c'est gros prix $, pour que nous passer à reconditionner à la marché mais avant que kake pour que a cadeau la pour que bora douane la loi fana ba fo yana anga tamasser le cas sanké carton nous fait nous sanké pour que a cadeau la pour bora douane donc ambe ni autara sisa après on nous donne moyen on va essayer ka benani pour que ka produit nous céder mais bien sûr délai de faire de go là parce que quand le salaire est bon voilà mot salaire respecté ka sɔrɔ ka céder wele jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo ka n'a ɲɔgɔnnaw ye. bon an kɔni bɛ wele min lase jamanadenw ma k'a fɔ douane an bɛ olu ka baara bila n b'olu ka baara la en même temps minnu ye investissement kɛ ka waribaw ɲini ka usine ni fɛnw dayɛlɛ an ka baara bɛ olu ko protéger parce que n'i y'olu protéger
et la population protégée en même temps nous be baara la yɔrɔ la et b'olu fana ka baara garanti donc an b'o enjeu kalama en même temps depuis que mesure in taara an b'a dɔn k'a fɔ usine ninnu fana o ye engagement dɔw ta ka engagement ta avec les banques ka engagement caman ta pour que ka u ka production lancer bon ni production lancera ni produit bɛ bɔ kɔfɛ ka na donc a bɛ engagement ninnu tiɲɛ donc an bɛ o wele lase k'a fɔ jusqu'à demain an kɔni an b'o ka disposition na population fana ni information min b'o an o bolo ka lase anw ma an ka porte ouverte mais ka na an b'o de sɔrɔ ka information exploiter. nin tun ye Amadu Sanogo mankan ye douane fala ale bɛ enquête yɔrɔ de la donc baara minnu kɛra sa n'o ye nin makɔrɔni ninnu minɛli ye i y'a mɛn dɛ ko ni a lajɛra n'a kan ka se ka dun olu bi mana dɔ k'a la k'a yira k'a fɔ ko douane de y'a feere u ma o fana sɔngɔ bɛ bɛn ka sigi cogo min na sabula u ni commerçant ninnu bɛnna o kan a tɛna kɛ minɛn fililen ye minɛn min ni u mago bɛ se ka sa a ma pour que u ka se ka baara kɛ donc a kɛkun yɛrɛ ye o ye pour que a kana fili mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko baara min don u ni juraw bɛnna min kan o ye nin waleya ninnu mana na kɛ tancogo la olu fana ka se ka a labila olu ka bolo kan nka n'a ma ɲi fala ye n'a ma ɲi a bɛ taa jeni yɔrɔ la jeni fɛnw fana b'u bolo u b'a la jeni cogo min na donc an bɛ douane mɔgɔw fo min ye Sanogo n'a ka mɔgɔw ye ka taa se Abdramane Jakitew ma ani Rafael Munkoro an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka baara kɛcogo ɲuman na douane ale kɔnɔna na an bɛ taa Bamako cour d'appel la assise kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Bakari Togola ale tɔgɔ dara affaire in na sa a kɛra affaire Bakari Togola ye ntɛnɛn baaraw daminɛlen Bakari Togola ko Bubu Sise de y'ale curu fala ye ko in daminɛlen Bakari Togola kɔni nana dulokiba jɛman tun b'a la a b'a fɔ ma ko 3 pièces a nisɔn ka di kosɛbɛ katetɛri o b'a bolo la nka kumatɔ banabaatɔ kumacogo kun t'a da dɛ ale nana ka t'i sigi u yɛrɛ maa minnu bɛ sa n'olu nɔ minɛlen don maa 13 kun don nka k'ala ye kelen ka kalifa minɛ a la weleliw kɛlen sa ka ɲininkaliw kɛ i bɛ maa dɔ ko ye afoka ŋana y'an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ dossier in na koyi olu de wulila k'u jɔ sa ko kiiri ko tribunal tɛ se ka Bakari kiiri ko sabula ko min kɛra 2021 ko tun y'a bila yɔrɔ min ko k'a to ten u ye kumaw ci k'a caya a avocat kan n'a magistrat kan n'a ye fala ye k'a ti ban président de tribunal ale ko ka a ɲɔngiri u y'a ɲɔngiri u taara ɲɔgɔn hakilila jigi ka na u segilen ka na président ko avocat ninnu ye min fɔ k'o tɛ se ka k'o tɛ ko ye k'u bɛ Bakari kiiri nɛgɛ kanɲɛ 14 miniti 30 Bakari Togola welela ka jɔ baara la a jɔlen baara la ɲininkaliw nana kɛ ka kɛɲɛ ni nɔminɛli o kumakanw ye u ye a to kuma na sa ka tila ka ɲininkali baden k'o k'a la Bakari ko k'ale bɛ min dɔn ko fɛn o fɛn filɛ nin ye ka fɔ nin ye ko ale tɛ nin si kalama ko dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ale ma deli k'o du kɔɔri coopérative confédération tɔgɔ la a ka kuma na a ko papier o papier filɛ nin ye ko Bubu Sise de ye papier dɔw ta kɔɔri sɔngɔ yɛlɛ engrais sɔngɔ yɛlɛli ko kan ko ka o da ale ma ko ale ma sɔn k'i tɛgɛ nɔ bila o la k'u y'u sinsin ale ka kunfinya de kan ko ka nin waleya in ta ka ɲɛsin ale ma ko ale bannen o papier min na min kɛ ko pôle économique y'ale wele Bakari ko bin kɛra ale ka ale janfara ko sabula u b'a dɔn k'a fɔ k'ale ti maa kalannen ye k'u y'ale don nin ko in na ko ale dun ye nin kuma fɔ kabini san 2021 k'a minɛli kɛ fɔlɔ la ka na dɛ ko kuma ko ninnu kun ti yan wa a bɛ kuma ninnu fɔ ntalenw caman b'a la ni kuma kɔrɔmaw
bon i b'a dɔn tribunal la u b'a fɔ de k'i k'a bɛɛ de ɲɛfɔ parce que dɔ bɛ yen o fana sigilen don sɛbɛnni kama fɛn fɛn bɛ fɔ o b'o bɛ ɲɛgɛn k'a sɔrɔ olu yɛrɛ avocat n'u ma ye sɔrɔ u b'u ka avocat kan fɔ an ma ye don o don nka ma u t'o kɔrɔfɔ maa ye primitif dɛ factum dɛ eratum ni fɛn u bɛ ninnu baden fɔ ye a tubabukanni b'u bolo yen u t'o tara di nka e min bɛ baara la n'e ɲininkara hali n'i ye fɛn dɔ fɔ sisan n'u tɛ min dɔn u b'a fɔ k'a kɔrɔ ye mun ye Bakari fana ye ntalenw dali dabila siɲɛ kelen k'i ɲɛsin kuma ma Falaye ɛri kelen Bakari Togola ko k'u ye fɛn fɛn fɔ k'ale nɔ tɛ nin si la ale dɔnko tɛ nin si la k'ale kɔni bɛ min fɔ u ye bin de kɛra ale kan ale janfara wa fana min ye sɛnɛkɛlaw ka wari ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye k'a donn'u ka kalan u ka dɛmɛniw ani ka se ka kow kɛ ko nka ko komi nin ko in bɛ tan ko APCAM yɛrɛ baara ni nin baara yɛrɛ tɛ kelen yɛrɛ ye k'u man ka ɲami ɲɔgɔn na donc don fɔlɔ Bakari ka ɲininkali la kumabaw a n'a ka jaabi minnu kɛra sira ka k'a fɛ o kɛra nin ye kununko tile filanan daminɛli la maa minnu bɛ yen n'olu tun kan ka lamɛn olu fana nana segin Bakari ta kan koyi Jigiba n'u b'a wele ko Anfa Kulubali ni ale yɛrɛ bilara n'ale tun ye fédération ɲɛmaa ye Kucalakaw fɛ yen min ye Sikaso fédération ɲɛmaa fana kun don comité de surveillance confédération kɔnɔna na o ɲɛmaa kun don ale ale vice président confédération vice président de ye confédération vice président o de ye Anfa Kulubali ye ale ka ɲininkali tun bɛ yen min ye Kucala fédération ni fɛn o ye Dirisa Traoré ye secrétaire général ani Soloba Madi Keita ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ Kita ninnu de ka ɲininkali tun bɛ yen kunun baara in daminɛlen Bakari Togola ye fɛn fɛn fɔ ninnu fana nana segin o ɲɔgɔnna kelen kan 9h kiiri tigilamaw donna u ye kuma daminɛ Jigiba n'u b'a wele ko Anfa Kulubali ale fana ko k'u filɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye ko nin si ale ma nin si kɛ a ka fɔla ko détournement wari suɲɛ ko tile kelen ma deli ka kɛ ale ɲɛna u ka fédération kɔnɔna na ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen k'ale to kow kunna k'o m'a jɛ ko wa ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o o taara n'o dépenses kɛra k'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo ale ye nin de fɔ min ye confédération ye a ko o musaka ko a t'o kalama bi a t'o kalama sini cɛkɔrɔba in a kɔni ko k'a bɛ mun f'u ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali wɛrɛ ɲini maa minnu ye nin suyɛnni kɛ ka nin dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛ u bɛ se k'u bolo da o kan cogo min na ko nɔn tɛ ko ale kɔni k'ale tun ye dangan de ale tun tɛ se ka nin waleya ninnu si kɛ ale tun tɛ foyi kalama nin na ale tilalen u ye Sikaso ɲɛmaa n'o ye Dirisa ye u y'ale wele ka na Dirisa fana ko dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen k'ale tɛ wariko foyi kalama ale bɛ min dɔn o y'a ka foro baara de ye ko ni u bɛ taa confédération comptable ɲini k'o ɲininka k'u ka t'o ɲini k'o ɲininka dɛ Dirisa ko ale bɛ min dɔn o ye nin ye ale kɔni tun bɛ ka sinafɔkan baw fɔ ye Sali kɔni tun bɛ yɛlɛ dɔrɔn sinafɔ bamanankan ba ye n'a y'o fɔ mɔgɔw bɛ yɛlɛ nka a ko a ka kuma laban na yan'u k'a bila ka taa sigi ko sɛgɛsɛgɛli dunkojuguya ni yuruguyurugu ɲinini ko dɔn b'a ŋanaŋana yɛrɛ yɛrɛ ko y'u ka comptable ye Bakari fana dun fana ye comptable de tɔgɔ fɔ sa min ye a ka nɔminɛli ye a ko ale yɛrɛ bɔra nin ko ninnu nin fɛn filɛ nin ka fɔ nin ye k'ale bɔra nin bɛɛ kalama ko ale minɛlen de ka taa koyi ko sinon k'ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko wari yɛrɛ ni yuruguyurugu ni fɛn bɛ yɛrɛ u ko mɛ ko a tɛgɛnɔ dun bɛ sɛbɛn na ko tɛgɛnɔ tɛ se ka bila sɛbɛn na kuma la k'a sɔrɔ i t'a dɔn min do de ale kɔfɛ Soloba Madi ka bɔ Kita o ye kuma ta Soloba Madi ko ale bɛ min kalama ko wari min bɛ yen n'o ye sefa wari miliyɔn 388 ye ko n'o bilara ale ka bolo kan k'ale y'a don a donda fɛ ale y'a lata kalan na ale y'a lata sarakow la wa k'a bɛɛ lajɛlen dafalen filɛ nin ye u ɲɛkɔrɔ nin ye a n'a fɛnw kuru ko o de la sa Soloba Madi ma k'i ka sɛbɛnw n'i ka justificatifu bɛ yan
ye dépense mun ko lu bien ko nga ko sheku ba jede ko sheku be seben jede ako ula oma ko entrepreneur min bey nu tu e bara doma ko relevé bangaru bobulu maw ko kuma ni yaw ka ko ka tugewa akoko alewa kalmi war ko jero balai no ay to kata procès laje o temene ngop mami jiju kama ko maoma ni be ni yoro joro nununa kubu ubulu senekala minero tani nga sege yani kita che femu meke ko ka ale sega obe papier bakuruba de na dalema donc bi ma to ulu ka lameli be bi ni min boro la sini ana oda mautloka ka fo mo yana sa ko bagare ka kiri ale de bina na cour d'assis spécial in datugu sabula abe ban ni kalo intle bisaba dala sonama bamako tribunal la nga fendo be falai ala ko tie ni e manifin jolin abe ka puma na abe ka tie fo ibado ni e manifin jolin abe ka puma na abe ka ngalon tike ibado mami me ka yere nyini ma donaw ne kanta on ma de ma donaw ba do kirin ni kiri mina ke misali anga jamana kono parce que fendo be ulu fo c'est comme ça ne ka ngo bongo domina anye pano sigi jani na falai ba ko do kalama o chama fara sali ngono e akuma ma no gone amman no ako kacha mais ame dugo ke kiridu ala ka time ko manda ni islamique chamana musulman bela jema far ko nyene je ko ta nasra la sa amba yira la ka fo ko afia club no ye la gine kawye ale de burkina ka étoile filante ulu jouera 26 mars la ya kele ani kele segi obeke afia ale fei o ballon tan ngoni metalika sa coupe d'Afrique de club ulu phase préliminaire ko nana mi ligue des champions ale no coupe de la confédération ko kafu abini bolo faka to nyina ha équipe munu me nulu ko men ko nuna phase préliminaire kata se fu kata sa ba ma falai ku bunu tega no ha sabula ni ya jate mine aton kele dollar wari wa biduru obina na duma se fa wari million mugan ani duru abe be odema ko fsade joliba ni esadite ha ne ba le flabe law fala woni am ba flabe law ndise ka flabe la malita ube mal de représenter fena no am ba flabe la an ba vie dogonu am ba berila abe ka kawma dema kulubali an b'a fo ya fana be fédération ko ina bara mun b'a bolo kalifa mun kalo ala sa kala ka nya yɛrɛ bolo sabula ni waati na cɛsiri ni timinanja dan u tai fala ko mamu nga entraîneur sugandi u y'u ka baaraw daminɛ entraîneur kura tali min kɔni jara ne tiɲɛ la fédération y'a kantigɛ da fɔ an bɛ nin de fɛ an bɛ fɛ i ka nin de kɛ maintenant mɔgɔ min kan ka sugandi o ka sugandi o kana ka baara kɛ nga tiɲɛna dɔgɔkun 2 de b'a n'an ka match tɛ entraîneur min bɛna k'a ka se ka ko kɛ a bɛ bali ne na wallahi bon halisa fana joueur fana olu fana m'u ta n'u bila fana fɔ n'a fɔra ko ni entraîneur de kana o ka tila ka taa kuma ni joueur ninnu fana fɛ tuguni c'est pourquoi an y'a fɔ yan fédération ɲɛmɔgɔ hali n'a sɔrɔ a bɛ kaso la fala ye u k'a lajɛ baara dɔ bɛ se ka kɛ cogo min na parce que ni ko dɔ tɛ sɔrɔ ko dɔ ka sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ka mɔgɔ ɲini a yɛrɛ fan fɛ yen danaya bɛ mɔgɔ min na bi n'o bɛ se ka taa kuma denmisɛnnin ninnu fɛ u ka na ni entraîneur nana u ka jouer hali ni jamana yɛrɛ bi i jɔ a jamana jɔyɔrɔ la a ko la o ka se ka lajɛ maintenant fɛɛrɛ min bɛ tigɛ o kɔfɛ pour que ka se ka équipe ɲɛnama ni fɛn ɲɛnama sɔrɔ o fɛɛrɛw fana ka sigi sen kelen kan n'o tɛ n'an tora tan hali n'o y'a sɔrɔ entraîneur tun bɛ sa a ka gɛlɛ kuma tɛ entraîneur yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ olu ninnu bɛna na ɲɔgɔn faamuya cogo di a bɛna na joueur dɔw kuma jumɛn a bɛna na se ka bon an bɛna na to nin na jalaki cogo tɛna na sɔrɔ cɛ la quoi parce que b'a dɔn u bɛ fɛ ka taa kiba ɲɔgɔnna dɔ de ta ka na bila an kun na tuguni an n'a tigi kɔni an bɛ ɲɔgɔn fɔ a yan o balontan ko in de ka di maliyɛn bɛɛ ye kiba balontan jarabi juguba ni joueur yɛrɛ sera ka kɔgɔ nin k'u yɛrɛ la ka dusu don u yɛrɛ kɔnɔ
maloya mun y'a danga yan u ye maloya mun danga Côte d'Ivoire non fala u y'a na maloya de o hein u y'a na ne bɛ se ka fɛn bɛɛ faamu fala ye e balontanna e bɛ terrain kan e ka ci mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'i ma baara kɛ o man ɲi dɛ don min na ne b'a fɔ yan ko ni Côte d'Ivoire sera ka Sénégal ci n k'a bɛ coupe ta parce que Sénégal de tun ye équipe ye min sigilen min ka ɲi a tun ka ɲi ni équipe in tɔ bɛɛ ye a ka poste bɛɛ la remplaçant ka fisa ni titulaire ye ni maa min y'o bin jɔn bɛ se k'o kunbɛn tuguni donc u k'u jija u ka na vraiment an ka juru de b'u la an ka juru bɛ joueur ninnu na dɛ an ka juruba u kɔni ni fédération ka kɛlɛ o t'anw ka sira ye tuguni mais min bɛna ale zen u k'u jija u k'a kɛ ka ɲɛ parce que tolérance zéro don dɛ tolérance zéro don an bɛna anw ka coupe la n'o ye Tunkara ye ale ni Seri super coupe Assimi fala ye première journée o ballontanw bɛɛ lajɛlen banna pewu a daminɛna kabini nin kalo in tile 16 présidence Sikaso y'ale minɛ k'ale gosi 2-0 o dugusajɛ samedi don min ye CNT ye ale fana buruna Kulukoro ɲɔgɔrɔ 1-0 Kayi Bamako yi wasa don ale fana na 1-0 gouvernement fana ye se sɔrɔ Kidal ka 1-0 ntɛnɛn don Moti ale ni Gawo dɛsɛra Moti aw fara ti sabali maaw buranw aw bɛ se k'olu cogo ayiwa ne yɛrɛ ɲɛ b'o de la yan sago bon fala ye an m'a mɛn dɛ Segu ye Tɔnbukutu bugɔ 1-0 mais an bɛ buran woro sara Segu ale ye se sɔrɔ Tɔnbukutu ka 2-1 an bɛ buran woro sara u y'u ɲinɛna k'a fɔ ko an ko k'a kɛ 2-2 ye Mopti ni Gawo y'a kɛ cogo min na mais c'est pas grave a bɛ ɲɛ Tɔnbukutu bɛ qualifié o bɛ to ni mɔgɔ wɛrɛ t'u gosi tuguni ni Segu tɛ o donc bi ani kunu o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye mais bi 10 heures u bɛ taa musée la équipe in bɛɛ bɛ taa musée la u bɛ taa musée lajɛ u ni ɲɛmɔgɔw bɛ taa o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ 10 heures wagati sini 15 heures u bɛ taa Kabala ministre yɛrɛ bɛ kɛ yen u bɛ taa Kabala fana lajɛ donc jumadon tuguni deuxième journée o bɛ sɔrɔ ka daminɛ Seri Jara ale ye kibaruya min d'anw ma super coupe Assimi na o ye nin ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a garisɛgɛ don Segu k'a sɔrɔ tuguni an nana n'a ye cogo min an ka segin n'a ye o cogoya la Kayi ninnu kɔni bon Kayi bugɔli man di n ye parce que n ba ye Kayi ka ye ale ye Kuɲakari ka ye n tɛ fɛ a ka Kebaw ka dugu ye jumɛn ye aw tɛ se ka don ninnu na sa ko nin ye Champions League de ye nin ye Champions League de ye aw ka taa Copa ninnu ni fɛn ninnu da yen cɛ o a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma nka an bɛ Musa Togola a bɛ États-Unis an b'a fo fala ye kunu a ye n wele ale ye i bɛ Bulldozer dɔn Bulldozer usine de b'ale bolo malien don ne ko a ma n ko tuma n ko on sont pas venus ici ko ko Kasim k'a tɛ se k'a da don la ko histoire ka jan mais fala ye Mali gouvernement u k'u hakili to malien minnu bɛ kɔkan na anw t'a fɔ dɔwɛrɛ kama an b'a fɔ ka kɔnɔ n'an ka dɔnko de ye jamana tɛ se ka yɛlɛma k'a den dɔw to dɔɔni min bɛ ninnu na diɲɛ fɛ jɔyɔrɔ min b'u bolo se min bɛ u ye u k'a lajɛ u kana ɲinɛ u kɔ i ɲɛ bɛ hali politiki fɛɛrɛ ɲuman dilanni ka nanzaraw kunbɛn minnu bɛ la preuve Amérique président ka avion tɔgɔ yɛrɛ Air Force One tɛ an ko malien dɔ b'o dilan ni groupe la ye Ali Traoré a bɔ san malien a bɛna congé la san o san a t'a fɛ hali an k'a dɔn k'a nana parce que n'a k'a bɛ baara kɛ yan u bɛ sɔn ka poisson k'a kɔnɔ yan ma nɔgɔn dɛ i ɲɛ bɛ yan na fala e ka jɔyɔrɔnin sɔrɔ bani i jugu fɔlɔ bɛ kɛ maa min yɛrɛ y'i wele k'i don baara la ye donc an ka pano ko an bɛ mɔgɔw fo mɔgɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ Cheikh So Paris k'an y'a ka bonya ye monsieur le maire Siriman Bacili k'an y'a ka bonya ye min ye Lansana Kulubali ka bɔ États-Unis ka taa fara minnu tun ye dili kɛ ka kɔrɔ kuma tɛ maa minnu y'u jɔ o jɔyɔrɔ la an b'a fana fo Bamakɔ yan a fana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ
ani minnu bɛ ka dɔrɔmɛ di minnu bɛ ka mugan di minnu bɛ ka 40 di fala ye an b'u bɛɛ fo n'ala sɔnna a ma kalo san an b'a ko kuncɛ yɔrɔ ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an bɛ jangoba fo yan ka segin k'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ nin ko in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka muso dɔ bɛ yen a ko k'a tɔgɔ fɔ ko nka k'a ka dɛmɛ kana fɔ Mariam Sila ale bɛ OIO fana a ko k'ale y'an dɔn ko kuma o kuma k'an bɛ dugu k'a fɔ ko oya ye wantaro mun ne k'an tɛ se a fɔcogo la ko mɛ ko an bɛ Namori min tɔgɔ fɔ ko Namori ye man di dɛ ko Namori ni olu yɛrɛ maliyɛnw t'a traité yɛrɛ donc ko n'a dun nana k'a bɛ n'anw bɛ to dun ko ye yan ye dɛ ko pour que i ɲɛ ka da Namori k'a ye ko baara b'i bolo dɛ fala ye donc an bɛ maliyɛnw fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen n'u b'an lamɛn n'u bɛ k'an dɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala n'a kira sɔnna a ma